est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mɔgɔw tala mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛyira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Susɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na.
cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Les grands projets existent de l'eau. Quand il s'agit de poser des bases solides dès les premiers jours, il faut s'entourer des meilleurs. Une vision d'exception. Sous la direction éclairée de Boubacar Diarra, Sodifa incarne la rigueur, l'efficacité et la force des frappes qu'il vous faut. Bienvenue chez Sodifa, l'adresse incontournable où l'ambition rencontre la puissance mécanique, taillée pour les terrains. Que ce soit pour des chantiers miniers d'envergure, des travaux publics ou du BTP l'eau, notre équipe assure une exécution irréprochable du début à la fin. Le choix de la performance, location d'engins, transport de frais et fourniture de matériaux de premier choix, tels que sable, gravier de qualité. On gère tout pour que vos réalisations durent dans le temps. Notre arsenal, pelle hydraulique puissante, chargeur, bulldozer, gradeur, camion de 40 tonnes et citernes prêts à l'action. Une flotte taillée pour pulvériser les obstacles. Où nous trouver? C'est trop simple. Pointe directement à Moussabougou, juste en face de l'université Marie-Saint-Clair. Sodifa, la puissance qui insuffle la vie à vos projets. Contacte les numéros affichés sur l'écran et passons à l'action. Ani an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ani ɲankuma bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye Gawokaw fɛ yen Bera ale dugu kɔnɔna na Soni Aliwɛri commune kɔnɔna na kunun ko bin kɛra jagokɛla dɔ kan nka Ala ni dugudenw ka wulikajɔ kamalen a sera ka kisi ka Bible kalan ka denmisɛnninw kalan Bible la o ta ko 10nan baara bɛ ka kɛ Segukaw fɛ yen chrétien minnu bɛ yen n'olu ye protestants ye olu ka denmisɛnninw bɔra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na olu bɛ dɔgɔkun kelen baara la Segu ba fila bɛ denmisɛnnin 100 k'olu kala cɛfɔ ni kanbɛn ni kɛlɛkunbɛn la o bɛ ka kɛ waliyakaw olu fɛ yen Buguni dɛmɛ taara ka di maaw ma se tɛ maa minnu ye min ye balo 1000 gouverneur n'o ye fulakɛ ye Usmane Wele ale y'o baaraw kɛ kunungo a ka marabolo kɔnɔna na fala ye sango kuma in cayalen don dɛ météo maaw ko ni Ala sɔnna ma ko san bɛ sɔn ka to senna fo octobre kalo nka sɛnɛkɛlaw olu sirannen ba min bɛ yen n'a fɔ ma ko Volta ale bassin o sigili hukumu kɔnɔna na min ye an ka wasaden Asani Sidibe jɛkulu min b'o kunna n'o ye jamana 6 ye ale taara ka kɛ o kɔɲɛnabɔbaa ye Kotonukaw fɛ yen kunungo min ye kɔkan kibaruyaw la sa an na taa Burkinakaw fɛ yen ka taa Senegali i ka cɛ sɛgɛnna dɛ Infantino ko kafu fana ka mɔgɔw dɔw y'a jira ko u ti kala ta ye ana kɛ arabu yanfan ninnu ma ninnu i b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni olu ni UEFA bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ Egypte ni Tunisie ni Maroc ninnu olu caman bɛ fɛ ka u cu ni cɛ ye kafu kɔnɔna na farafarali donna ye ka ban sɔɔni an na nin bɛɛ lajɛlen walawala Marakana min kɛra yan fo u ye Segu da Sita fala ye Ɲɔrɔnkaw bɔra k'u ka mɔgɔw kunbɛn dɛ
o jaw b'a bolo sɔgɔmada in na n'ala sɔnna ma fana suala baya ale laseli dɔ kɛ mawludu hukumu kɔnɔna na ko ka foli kɛ ɲɛmaw ye an na o fana dakuruɲɛ damadɔ di maaw ma bi sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to jani na ni y'an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Bamananw ko dugubila ka fisa laada wuli ye an y'a fɔ aw ɲɛna n ko alamisa o alamisa an bɛ kuma di aw ma n'a ka di maa min ye i yɛrɛ b'i ka ja ta k'i ka fɛla fɔ bonya ani karama kɔnɔna na a kɛra degun sugu sugu ye an ka se k'a lase maaw k'a lamɛn walima n'i bɛ fɛ k'a kɛ nɛgɛjuru sira ye walima k'an yɛrɛ wele an bɛ se k'i kumakan fana ta ka se k'a di maaw ma sɔgɔmada in na an balimakɛ n'o ye Jibril Jalo ye ale ye ingénieur géologue ye ni waati na a sigiyɔrɔ bɛnnen don Gabɔnkaw fɛ yen ma Fala ye ale ye baara sɔrɔ yen min ye Gabɔn sanubɔyɔrɔba olu y'a wele k'a ka taa fara olu kan u ka baara la a taara o baara la a yɛrɛ taara Gabɔn ka ban kunun an y'a sɔrɔ ndamanfiri minnu bɛ ka kɛ bi mun de bɛ na n'u ye ndamanda yɛrɛ mun ye an ka jɛ Jibril Jalo ingénieur géologue an ka ale lamɛn. Kasim fo an ka dɔn fɔlɔ dama yɛrɛ ye mun ye dama n'an b'a fɔ o ma tubabukan na orpaillage code minier kɔnɔnaw bɛɛ la a faranfasiyelen don k'a fɔ dama bɛ se ka baara cogoya jumɛn ani jɔn de bɛ se ka baara dama kɛ Mali code minier ta k'a lajɛ a fɔra ko dama baara bɛ se ka kɛ couloir d'orpaillage dɔrɔn de kɔnɔ code minier y'a sɛbɛn k'a fɔ dama baara bɛ se ka kɛ couloir d'orpaillage dɔrɔn de kɔnɔ couloir d'orpaillage o bɛ di jɔn de ma a bɛ di mairie de ma mairie de bɛ se ka dama baarakɛlaw yamaruya u ka taa baara kɛ nin yɔrɔ in na mais malheureusement an ka dugu ninnu caman bɛ dama baara ma organiser a ma encadrer donc ce qui fait que mɔgɔw bɛ t'u sigi yɔrɔ la yɔrɔ min ka taa dama baara kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min yamaruya ma d'u ma o y'a cause fɔlɔ ye cause filanan ye min ye samiya fɛ i b'a jateminɛ k'a fɔ Mali gouvernement bɛ décision bɔ tuma bɛɛ k'a fɔ ko dama baara bɛ suspend samiya kɔnɔ ka daminɛ juin na ou bien juillet ka taa bila septembre la bon malheureusement malgré que o interdiction in bɛ fɔ mais mɔgɔ caman b'i dogo ka taa dama baara kɛ bon u bɛ dama fana baara cogo min na ni ye ka dugukolo sen duguma ka jigin bon a dɔnniya t'u la kosɛbɛ olu bɛ taa yiri de tigɛ k'u b'o don dugukolo kɔrɔ k'a kunbɛn yiri tɛ se dugukolo kɔrɔ surtout samiya mana se dugukolo bɛ namaya donc i ye yiri don a kɔrɔ cogo o cogo dugukolo fanga mana giriya dama bɛ cun ni dama cunna o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman faga dama dingɛ ninnu kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko effondrement cause sabanan ye min ye o ye mine artisanale ye n'an b'a fɔ o ma ko chinois ka mine ka caya bon o chinois mine ninnu très souvent olu bɛ dingɛ belebelew de se bon u b'a se méthode min na sécurité ba t'a la bon yɔrɔ ninnu ma clôturer ka interdit dama baarakɛlaw kana fɔ k'u bɛna bɔgɔ cɛ o dingɛ ninnu kɔnɔ bon wagati bɛ kɛ olu b'u dogo ka taa don o dingɛ belebele ninnu kɔrɔ k'u bɛ taa bɔgɔ de cɛ surtout dama bɛ o mine artisanal ninnu bɛ sigida minnu na o muso ni denmisɛnnin ninnu wagati dɔw la u bɛ na k'u bɛ bɔgɔ de cɛ k'a fɔ u bɛ to k'u dayirimɛ ɲini mais malheureusement dɔnnibaliya kama dama min bɛ se ka firiw kan mɔgɔ caman min bɛ to a la o cas kɛra Keyeba mara la salon ne ma fili mɔgɔ min sar'o la a bɛ mɔgɔ 45 bɔ bon ninnu de ye cause ye kosɛbɛ minnu bɛ na ni dama firi ye an ka farafin jamanaw kan surtout dama baara bɛ yɔrɔ minnu na ka caya Mali b'o la Guinée b'o la Côte d'Ivoire b'o la fura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin waleya ninnu na Kasim fura min bɛ sɔrɔ nin waleya ninnu na o ye ka dama baara yɛrɛ lakodɔn comme métier o ye fɔlɔ ye ka dama baarakɛlaw k'u organiser coopératives la kalan fana k'u kunna kalan min b'a to u bɛ se ka dama baara kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se olu yɛrɛ fɔlɔ ma ani kɔlɔlɔ ma se sigida fana ma donc olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to nin dama feere ninnu bɛ dɔgɔya cogo min na o ye ka dama baarakɛlaw yɛrɛ organiser k'u encadrer parce que secteur in labilanen d'u yɛrɛ ma kojugu i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na k'a fɔ secteur in le fait que a ma organiser a ma encadrer o bɛ na ni sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ caman ye o kɔlɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ bɛ se hali dama baarala yɛrɛ fɔlɔ ma barisa i ma kalan fɛn min na n'i t'a ɲɛdɔn n'i taara i ta kan a kɔlɔlɔ e fɔlɔ b'a a kɔlɔlɔ sɔrɔ kɔlɔlɔ filanan bɛ se ka kɛ sigida a tiɲɛni bɛ se ka don sigida la n'o ye k'an ka jiw nɔgɔ k'an ka kɔw nɔgɔ k'an ka baw gere k'an ka kɔw gere o bɛɛ ye
parce que damambarakɛlaw ma lakala dɔnniya la u bɛ baara kɛ dɔnniya min kan n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a jateminɛ mɔgɔ min bɛ baara kɛ dama na a ka ca ni mɔgɔ 1,000,000 mɔgɔ min da sirilen don damambara la a ka ca ni mɔgɔ 2,000,000 ye a ka ca n'o ye kosɛbɛ bon secteur fɛn fɛn bɛ se ka baara di denmisɛnninw ma surtout mɔgɔ minnu bɛ ka baara k'a la a caman na minnu ka école ma taa yɔrɔ jan minnu ma se ka chance sɔrɔ ka école kɛ olu caman de bɛ t'u dahirimɛ ɲini damambara ninnu na. Mais est ce que jamana y'o misali kɛ ka mɔgɔw kalan ni a ye nɔbɔ wa? A ye nɔbɔ n'i ye misali ta Côte d'Ivoire bi Côte d'Ivoire ye école sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya na min bɛ damambarakɛlaw kalan damambara kɛcogo ɲuman na Ghana fana y'a ɲɔgɔnna kɛ a réussira olu bolo hali n'a ma réussir à 100% a bɛ sira ɲuman kan olu bolo bon ne bolo an fana bɛ se k'an inspirer o ɲɔgɔnnaw kan k'a lajɛ an tɛ se k'a faamu k'a fɔ Mali la il y a plus d'1 million d'orpailleurs école tɛ Mali la min bɛ se ka orpailleurs former o faamuya man di donc ne bolo état de kan k'a lajɛ très rapidement ka école de centre de formation professionnelle sigi dugu minnu damambara bɛ yen kosɛbɛ i n'a fɔ Keɲeba n'a ɲɔgɔnna ni Kayi n'a ɲɔgɔnna ni Sikaso ni Yanfolila fanfɛla ninnu ani Buguni fanfɛla ninnu ani Kangaba donc ka centre belebelew sigi min bɛ se ka damambarakɛlaw k'u kalan damambara kɛcogo ɲuman na min b'a to u ka baara u yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ wa tɛ kɛ tiɲɛni ye ka ɲɛsin olu ma ni ka kɛ tiɲɛni ye ka se jamana fana ma ani u ka sigida ma mairie i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na n ko mairie de autorisé len don ka couloir d'orpaillage créer ani ka damambarakɛlaw installer damambara la maintenant malheureusement o mairie ninnu caman tɛ ka se k'o baara in kɛ ka ɲɛ bon dɔnnibaliya fana b'a la bon ne bolo état kan k'a lajɛ ka agence dɔ de sigi agence nationale pour la gestion de l'orpaillage i n'a fɔ a ɲɔgɔnna bɛ Burkina cogo min na o agence in bɛna ɲɛsin sisan ka damambara organiser cogo di ani ka damambarakɛlaw ka se k'u former technique la technique minnu b'a to damambara bɛ nafa lase u yɛrɛ ma ani ka nafa lase u bɛ sigida minnu na ani jamana yɛrɛ fana ma. Ne bolo n ko président min fana na sigi sen kan n ko bɛna na kɛ fura ye damanko la o. O tɛ fura ye o kasi répression dɔrɔn tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ o f'an fana k'an hakili to o yɔrɔ la sensibilisation bɛ yen formation bɛ yen n'o ma ɲɛni de kɛ tuma min na répression bɛ na mais n'i ye répression bila ɲɛfɛ ne bolo olu tɛ solution ye minnu bɛ se ka fɔ k'i bɛ se ka nin tiɲɛni ninnu bali bon olu bɛɛ ye fɛɛrɛ wa n'u ye sanu sɔrɔ fana sanu in bɛ fɛɛrɛ cogo di a bɛ bɔ cogo di Mali yɛrɛ da fɛ est ce que jamana b'a ta sɔrɔ a la wa est ce que sigida b'a ta sɔrɔ a la olu bɛɛ ye ɲininkali gɛlɛnw ye ɲininkali minnu n'an kan ka réflexion stratégique kɛ comment trouver des solutions pour que damambara fana kana kɛ sababu ye u bɛ minnu bɔ parce que dugukolo ye jamana de ta ye i bɛ fɛn o fɛn fɔ dugukolo jukɔrɔ jamana de ta don i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la nka e kan ka dɔ lasegin jamana ma ani i bɛ baara kɛ sigida min fana la o fana kan ka nafa sɔrɔ mais n'i ye damambara ta le fait que a ma organiser a ma encadrer u bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na i b'a ye fantanya bɛ yen sɛgɛn bɛ yen bon o bɛ sanu min sɔrɔ fana sanu in bɛ taa feere kɛnɛ ma a foyi tɛ segin ka segin ka na di jamana ma ou bien k'a di olu yɛrɛ bɛ baara la sigida min na donc o solution ye min ye o de ye ka comptoir unique dɔ créer comptoir unique min bɛ se ka damambarakɛla ka sanu bɛɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ani k'a raffiner Mali kɔnɔ yan. Jalo kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Bon kumakuncɛ kuma min bɛ n fɛ o ye de dɔrɔn jamana k'i kɔfilɛ damambarakɛlaw la ni ko k'u kɔfilɛ la o ye i n'a fɔ n ye fɛɛrɛ min f'i ye ka centre de formation professionnelle sigi yɔrɔw la yɔrɔ minnu damambara bɛ yen kosɛbɛ o ye fɔlɔ ye filanan ka damambara lakodɔn comme activité a kana kɛ dɔrɔn ni min wulila dɔrɔn ni se tɛ min ye o bɛ t'i kɛ damambara kan parce que secteur min don imagine plus d'1 million de Maliens n'i y'a ye jeune caman tɛ ka taa kɔgɔji kan bi damambara sababuya don donc ne bolo secteur fɛn fɛn bɛ na ni sababu ye ka baara di jeunes ma ne bolo jamana kan k'i hakili to la k'o labɛn ka ɲɛ k'o di jamanadenw ma ani n ye laban min f'i ye o ye ka agence dɔ sigi agence nationale de gestion de l'orpaillage vraiment o ka kɛrɛnkɛrɛnya o cakɛda in ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin damambara organiseli ni a formation ni a kow bɛ kɛ cogo min na walasa sigida fana bɛ se ka nafa sɔrɔ a bɛ bɔ sigida minnu na tiɲɛni kana don sigida ninnu na min ye ka ji ninnu nɔgɔ ka kɔw nɔgɔ a ka kɛ sababu ye fana jamana fana bɛ se k'a ta sɔrɔ a la cogo min na ne bolo ninnu ye fɛɛrɛw ye n'an sera k'o sigi sen kan a b'a to hali effondrement minnu bɛ kɛ an bɛ fama kumaw ma a b'a to jamana fana bɛ nafa sɔrɔ damambara fana la. Siri tabaw ka wulikajɔ olu dɛmɛbagaw n'o ye Rusilakaw ye olu ka wulikajɔ kɔnɔna na nin waati na min ye Kidali marabolo kɔnɔna mugu bɛ ka ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa Bamaɲsuwɛli bɛ wele kɛbaaw u b'a fɛ ka wulikajɔ ni mɔnɔbɔ minnu kɛ ka se ka olu bali kunun ko min ye armée ye ale ka wulikajɔ bɛnna Abeyi Baara Tenza Watɛ ni ale ni Seware kɔnɔna ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen Jean Élisée Dawu y'a yira sa ka fɔ ko gosili kɔni kun fɔlɔ
Kidali kilomɛtiri 35 ka se 4 ma ale ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ in a kɛra ye abebarakaw fɛ yen banbancɛ ni wale kaba kun dara ni kɛlɛkɛminɛnw ye min ye sebarekaw ka dugu ale kɔrɔ ni kɛɲɛka fɛ kuna siningo wulikajɔ fana kunungo wulikajɔ fana sira ka kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka dan sigi banbancɛ ni wale kabaw la kabini ntɛnɛn don min ye wolomasiri tabaw ye u tun ye kibaruya caman sɔrɔ ka bɔ maa caman yɔrɔ ale n'u ka jateminɛlikɛlaw k'a yira sa k'a fɔ ko banbancɛ ni wale kabaw kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ten a bɛ baara don ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 34 u nana ni kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen nɔɔni na Mali ale ka pankuru fɛ armée kɛlen ka jateminɛw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni jɔn joona nin don kabini araba tɛmɛnen u ye tarata tɛmɛnen u ye o wulikajɔ kɛ ka se ka se o banbancɛ ni wale kabaw olu dagayɔrɔ ma min ye Abibara Masuruna na o waati kelen fana na sa sewarekaw fɛ yen jateminɛw ni kimɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko armée ye gosili wɛrɛ kɛ yen tuguni min ye banbancɛ ni wale kabaw ye olu fana kun nalen don sa ka na n'u ka minɛnw ye u dɛndɛn u b'a fɛ ka gɛrɛ dugu in na min ye jatigɛ ka na o wuli ka ɲɛsin Seware kɔnɔna ma wolomasiri tabaw ka dagatigiw ko sa ko nin baara nin kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra pankuru ale ni dugumacɛw olu bɛ baara la hali bi yaasa ka se ka lakana sabati ni marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a ɲini dugudenw fɛ senkɔrɔma dondonni u kana sɛgɛn o la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw olu ma fala ye nin waati in na sɛnɛkɛlaw u kɔnɔ gannen don nka an balimakɛ dɔ ale ye munumunu salonni kɛ an ka jɛ k'ale lamɛn olu ka foro bɛ cogo di fɔlɔ. On est en plein mois d'août. Et là, mɔgɔw ka danni kɛlen évaluer ne la ne ka fɔ ko ɲinan samiya ma ɲi fɔli bɛ ka digi ne la quoi yɔrɔ kelen tɛ dɛ ninnu fɛnɛ t'a lajɛ ni forobaden en plein mi-août cɔcɔ kalo san bɛna tigɛ tuma min na ko mɔgɔw ka danniw min hakɛ la cɛ kabako don dɛ hali san moi j'espère me tromper ala ka san banna san na fo octobre fo septembre mais ɲinan ko bɛ cogo min na ala ka fara mɔgɔw kan quoi sinon ça peut être très compliqué imagine mɔgɔ min bolo ka bɛna san balo bɔ nin na foro belebeleba la i ka taga fo yan fɛ foyi t'a kɔnɔ a ma se hali jeunes na ni fɛnɛ lajɛ mɔgɔ kelenw tɛ donc agriculteur mun sigilen don k'a bɛ ka nin kɔnɔ c'est à dire kuma tɛ ne da tuguni quoi an ka duwawu kɛ an bɛɛ ka duwawu kɛ ɲinan samiya ko la quand même tiɲɛ la fɛn dɔ bɛ yen ne ma deli ka mun ɲɔgɔn ye mais a nɔgɔyabaga ye ala ka nɔgɔya. Ayiwa fala ni ɲɔgɔnna caman de bɛ ka fɔ bi an ka marabolow kɔnɔ sanji sɔrɔbaliya anw bolo an ka jamana kan ka fɛɛrɛ ɲini bi min b'a to ni san ma na an ka se ka baara kɛ ba belebeleba 2 de bɛ anw bolo n'a fɔra anw k'an sigi san o san ka samiya kɔnɔ an ka maa minnu taara kalan kɛ fala ye u ka fɛɛrɛ lajɛ fɛɛrɛ kura min bɛ se ka don sɛnɛkɛlaw kɔrɔ hakilila n'i ma fili n'i ma ɲina gereka malo o bɛ yen sumansi minnu fana bɛ yen n'u fana bɛ se ka wuli cogoya wɛrɛw la o bɛ yen ani kafaki maaw ye baro kɛ fala ye sɛnɛ kɛcogo kura ye min ye n'a bɛ kɛ guwa jukɔrɔ o sɛnɛfɛnw fana min ye balo ɲuman bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min an k'a lajɛ an kana an sigi san kuuru kara ko samiya ni samiya jima ɲɛ san min na an laban bɛ kɔngɔ nka météo maaw ko olu ka jateminɛw la fala ye k'a bɛ se ka kɛ u m'a fɔ a bɛna kɛ dɛ u k'a bɛ se ka kɛ de den wɛrɛ an k'a fɔ a fɔcogo la k'a bɛ se ka kɛ sanji bɛ to senna fo octobre kalo nata in yɔrɔ minnu kɔni tɛna n'a sɔrɔ kosɛbɛ o y'an ka jamana kɔrɔnfɛyanfanw ye olu kɔni tɛna caman sɔrɔ a la nka worodugu anw fanfɛ bolo ninnu k'a daminɛ Moti la ka na yan fan fɛ ko olu caman bɛ sɔn k'a sɔrɔ wa ni ala ma farala an kan fana a bɛ se ka taa fɔ milimɛtiri 400 na nka o kɔlɔlɔ ye mun ye o fana bɛ kɔɔri ni kaba sɛgɛn dɛ o kɔlɔlɔ fana ye o ye nin bɛɛ de kan ka jate minɛ anw de man kan ka balo yɛrɛ de siri k'a fɔ k'an b'an sigi ka samiya yɛrɛ de kɔnɔ mali kan ka hakili jagabɔ kɛ o de la sumansi sugu jumɛn bɛ olu bɛ se ka mɔ ka dilan ka ɲɛ ni sanji bɛ ji bɛ tɔn taa burukina fala ye i ti ba kelen ye k'a daminɛ ani burukina dancɛ la kuuri n'i tɛmɛna kuuri kan o ka dugu kɔnɔ i bɛ tamati kɛnɛ ni ngɔyɔ kɛnɛ ni i bɛ kɛnɛ de fo bobo mɛ i ti baji kelen ye samiya ma se sisan u bɛ ji de tɔn ji tɔn yɔrɔw caman de b'u bolo u b'o de kɛ k'o minɛ fo ka taa se tilema banni ma u bɛ sɔrɔ k'u ka nakɔ n'u ka fɛnw sɛnɛ kɔnɔ ye hali kaba kɛnɛ san kalo 12 a bɛ se ka sɔrɔ
donc fan yɛrɛ ka jateminɛ kɛ anw ka sɛnɛ ɲɛdɔn an b'a baw bɛɛ lajɛlen sigilen no bureau kɔnɔ point focal de bɛ kɛnɛ kan mun bɛ taa foro kɔnɔna na o man ca balo bɛ se ka sɔrɔ cogo di fɛɛrɛ bɛ minnu bolo olu ka jan maa minnu kan ka foro yɛrɛ sɛnɛ ka foro baara kɛ hakilina ɲuman ni baarakɛbaw bɛɛ lajɛlen ma a wari duma yɔrɔ la min y'a baarakɛ baarafima yɔrɔ ye olu ka jan o la n'a fɔra sa ko fɛɛrɛ dɔ nana falen ko kana sigi an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bureau ba min bɛ sigi Bamakɔ yan bɛɛ b'a fɔ ko fo n ka don o de la a tɛ komi sisan Mali concours ko wa u bɛ concours kɛ ko ka fonctionnaire ta n'u taara yɔrɔ sisan a bɛ ka kɛ sisan n'i bɛ marabolo min na i bɛ ta yen olu marabolo kelen mɔgɔw tuguni olu b'a fɔ ko n bɛ fɛ ka yɛlɛma Bamakɔ n bɛ fɛ ka yɛlɛma yan fɛ k'a sɔrɔ a kɛra de ko yen hakɛ min kan ka di Segu ma Segukaw ka to o la k'o kɛ e bɛ taa concours kɛ ko pour que e ka se k'o sɔrɔ n'e y'o sɔrɔ e bɛ tila ka na k'e bɛ na Bamakɔ nin damanda ka baara daminɛ sini ni sinikɛnɛ tile 2 ka na ko ko directeur ne anw bɛna yɛlɛma fo ka nin bɛɛ de jateminɛ maa min bɛ yɔrɔ min olu ko olu baaraw kɛ n'o tɛ anw ye jamana min anw b'an k'an sigi ka an ka maa mafalen dɔ bɛ a ye sirisi baara kɛ n'o ye Aluseni Beredoto ye an bɛna n'a ɲininka nin ko ninnu na parce que olu tun ye fɛɛrɛ caman sɔrɔ samiya tɛ labɔli kɛ Niger san o san o fala ye mais olu dun bɛ malo kɛnɛw sɔrɔ cogo di olu bɛ kaba kɛnɛw sɔrɔ cogo di u bɛ ɲɔw ni fɛnw sɔrɔ cogo di fɛɛrɛ jumɛn bɛ olu bolo mɔgɔ kɔni ni mɔgɔw donna ɲɔgɔn na ka ban u fana ka hakilinaw ta o la ne b'a f'i ɲɛna n k'an ka mɔgɔ caman bɛ taa yaala diɲɛ fɛ u kɔni bɛ taa ten dɔrɔn ka na ten ka taa yɔrɔ lajɛ mun bɛ ninnu bolo an kana ɲɔgɔnna kɛ an fɛ yan anw o de ka dɔgɔ anw ka baarakɛlaw la quoi fo de ka yɛlɛma baabu mun gannen don nin waati in na bɔlɔlɔ sanfɛ musow ka nɛgɛkɔrɔsigi ko kuma do fala ye minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ka hakɛ la kɔlɔsibaw ko k'a fɔ min ye Amadu Bokum ye ni ale ɲɛmaa ye SD la ni olu kun bilara baara la k'a fɔ sa ko POVEX yaasa ka mɔgɔw ɲininka Bamakɔ yan u muruna ye mun ye muso ka nɛgɛkɔrɔsigi la minisiriso ko k'a baara jɔ pewu k'alu ye ɲininkali minnu kɛ maaw la k'u kana baara kɛ n'a ye tuguni ko sabula k'u ɲɛ b'a la k'a bɛna futinɛba de wuli jamana kɔnɔna na futinɛ min ni jamana tɛ fɛ i sen ka ye o la fala ye k'u ka maa bɛ n'u kɛlen don k'olu bila ka taa maaw ɲininka ka fɛn fɛn sɔrɔ k'u y'a mara u bolokɔrɔ ko gouvernement b'a ɲini u fɛ sa ko a ko bɛɛ lajɛlen bɔra a ma olu de tun ye yamaruya d'u ma juin kalo tile 6 k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nka bi a ma fɔ ko a reportera dɛ ko a annulera de ko k'a dabila pewu donc kuma in minisiriso mɔgɔ yɛrɛ de ye a bataki ci an ma kunungo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na togodaw ani marabolo kibaruya kɔnɔna na lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kili sigidaw ani marabolo kibaruya bɛ taa n'an ye Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe min ye sifinnakaw ye maa 100 ɲɔgɔn olu kɔni bɛ kalan min bɛna tali kɛ min ye degun o bɛ se ka kunbɛn cogo min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka ban bɛn ni kɛnɛya bɛ sinsin cogo min baara in daminɛna dɔgɔkun furancɛ la waliyakaw olu fɛ yen jɛkulu minnu ye nin sigi sen kan sa n'o o ye association malienne pour l'émergence éducative ye olu de bɛ ka baara in sigi sen kan npogotigiw b'a la cogo min ye dugudenw yɛrɛ b'a la mara ɲɛnabɔbaw fana bɛ a la a kɛ kun ye sa ka cɛfɔ ni kamɛ ni bɛn sigi ka fɔ k'o ja a bɛ tali kɛ sa kaso denmisɛnw olu ka baara la min ye Danmarkikaw olu ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriso de bɛ ka musaka bɔ famaku tako 2nan a bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na Segukaw fɛ yen ka bibulu kalan min ye chrétien denmisɛnninw olu ka bibulu kalan kan min bɛ sigi san o san ɲinanda Segu de sugandira k'a ko ye nin y'a tako 10nan ye
denmisɛnnilakaw nana ka bɔ église protestant na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen baara ninnu daminɛna ni utukalo in tarata tɛmɛnen utukalo tile 25 Segu Bangun kan kuma bɛna tali kɛ mun na sa chrétien denmisɛnnin ale k'i jija ka kɛ cɛfɔni kan bɛ kɛbaa ye yiriwali o sira fɛ an ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun kelen denmisɛnnin pi pɔgɔden olu nana ka bɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na min ye bible kalan ye u tɛna da o dɔrɔn ma Segu yɔrɔ fawlen u bɛna t'olu lajɛ yɔrɔ kɔrɔ ka t'olu fana lajɛ min ye maabaw ye ka taa olu fana fɛ k'u masala hakilila falen falen bɛn ni keleya cɛfɔni kan bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen ka bɛn ka yiriwali baaraw boloda babu in a bɛna tali fala an dida nin na nin ka di dɛ nin kɔni nin kun man ka fɔ n kɔ kuma tɛ Segu bawa ka kuma n'u ni da don an sɔnkokaw fɛ yen kalansen bɛ sigilen no sen kan ye fala ye yaasa ka se ka min ye dɔgɔtɔrɔw maa 20 ɲɔgɔnko ka kalangolo kunna nka ninnu da in ka jan dɛ kalo 18 a daminɛna kununko min ye Médecins Sans Frontières ye ale kɔni kɛlen sa ka obstétriciennes sage-femme k'olu fara ɲɔgɔn kan maa 20 ko ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na waleya in a kɛ kun ye sa ninnu kɔni mana kɛ maa mafalen fala n'u kalanna u ka se ka min ye an sɔngɔkaw mago ɲɛ furakɛli ko ta na sira fɛ wa k'a ɲinina maaw bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ nin na n'o ye maa 20 ye fala ye mangɛnɛ bi sinikɛnɛ mangɛnɛ i bɛ bɔ a la dɛ maa wɛrɛ bɛ bila i nɔ na a kɛ kun ye kalo 18 kalan i k'a dafa pewu yaasa i ka se ka jɔnjɔn ɲɛnɛma sɔrɔ ka se ka baara kɛ Gao marabolo la min ye dugunicinin dɔ bɛ yen ko Bera ale bɛ Soni Albert commune kɔnɔna na a yɛrɛ sa ka fɔ ko min ye jɛkulu marafatigi maa 4 olu kɔnɔna sa ka na bi bitigitigi dɔ ka sa a ka batiriw k'olu bɛɛ lajɛlen salo min ye maa kofɔlen ye sa o tun b'a fɛ ka taa ni a ye waati min na k'u bɛ taa n'a ye dugudenw fana olu ye nkamu da fala ye denmisɛnninw bɔra min bɛ se berekɔrɔ min bɛ se tamankɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra n'i ka fɛla ye maa ninnu kɔni u ma se k'u sɔrɔ sa u bolila ka taa u ka marifa kelen an'u ka moto kelen tora ye u taatɔ min ye kelen ye o ye mugu ci jagokɛla in na a kɔni joginna nka ani o ma to a la o taalen don n'a ye dɔgɔtɔrɔso la nin waati in na Bugunikaw fɛ yen gouverneur n'o ye fulakɛ Usumani wele ale ye jɛrɛba dɔ sigi sen kan balo 1000 k'o di maaw ma maa minnu bɛ bi ni se tɛ olu ye yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma yanni sumanw ka mɔ sumanw yɛrɛ kɔni an ka ɲinan sumanko kɔni fɛn min ma wolo fɔlɔ kuma tɛ ko ka taa mɔ fala ye u tɛna dɔwɛrɛ di u ma tuguni o la sa nin balo ninnu min ye malo kilo 50 bɛ a la nɔnɔmugu carton o bɛ a la tulu ale litiri 5 o fana budɔn b'a la ko ka o di jamanakuntigi tɔgɔ la yaasa maa minnu bɛ ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ko ka se k'o kɛ a bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min ye commissariat la sécurité alimentaire ale fana taara ni sumanw ye fala ye yaasa nin waati na sa baara min bɛ senna Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ma maa minnu bɛ yen n'olu bolo t'u kɔ sɔrɔ kosɛbɛ yanni samiya ka ban o baaraw don waleya in fana senfɛ sa min ye yirituruba o fana kɛra Buguni k'u bɛ ka biennale labɛn cogo min u y'o fana fɔ commissariat la sécurité alimentaire ye fɛn o fɛn bɛ kɛ Buguni sa fala ye n'i nana a bɛ f'i ɲɛna k'an bɛ ka biennale labɛn biennale ye san wɛrɛ ye Bugunikaw olu fɛ yen n'an bɔra Buguni an bɛ taa Kulukoro n'an bɔra Kulukoro an bɛ sɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yen a fɔra cogo min na Tumutu dɛ kuma babu kun tɛ to a fɔra ta dɛ san 2 o san 2 don Bugunikaw olu bɛ k'u ta labɛnni na kari tɛmɛnen maa dɔw k'olu ye maa ta mobili ta fala ye Kucalakaw fɛ yen Kucala Bamako k'u ye heure 7 de kɛ a la mobili in kɔnɔna na sa min ye bafulukan kɔni tun tɛ ka tigɛ fiyewu n'an jɔra yɔrɔ min an bɛ tigaw san an b'olu ɲimi min ye mangoro ye an b'olu min zabanw an bɛ olu ɲimi ka sira minɛ sa kudayi baro tɛ ka kɔtigɛ an nana cun dingɛ dɔ kɔnɔ an ye heure 2 kɛ yen kari a bɔlen o dingɛ kɔnɔ a nana sira ta tuguni fala ye ka na min ye bila k'o cɛ ci Segu bila k'a kɛra kataba 4 ye sira ti sɔn u nana se Segu Lansara min ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati u nana se Segu o y'a sɔrɔ u bɔtɔ mobili yɛrɛ ma se ka wuli joona heure 1 u y'o retard ta u nana se Segu nɛgɛ kanɲɛ 11 maaw ko alhamdulilayi ko nin y'an selen Bamako fala ye parce que sira ka ɲi u ye Segu sira ta sa u taara min ye y'a ka yɔrɔ la ka t'u kɔnɔfa dumuni na yen tewu bɔ baro ɲɛ yen fana dɛ anw ka nin yɔrɔ in na Bamanjɔli kɛra o de la k'an da an disi ka yan yɔrɔ in na Segu ni Zamugu cɛ a bɛ tan u tilar'o la ka dumuni kɛ k'u fa kuma min nɛgɛ kanɲɛ 14 u sera Bamako o la sa u ko nin kɔni ko ɲɛmaaw ka sira lajɛ fala ye Kucala bila o ka fisa nka min ye bila Segu ye e b'a sira dɔn
i ye san da kɛ siɲɛ dama na ni moti ta i bɛ sira in dɔn o yɛrɛ fana n'i bɛ taa sira in yɛrɛ fɛ fana est ce que bila segu bila est ce que o fana ma fisa ni bila san ye wa n'i tɛmɛna bila fana na n'i tɛmɛna san fana na k'i kunda moti fana ka fala ye yanni ka jeni sɔrɔ a bɛ k'i na k'i tɛ ka taa o donc an k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u hakili to an ka siraw la hali bi degun kɔni b'a kan donibatalaw kɔni b'a sira kan nka ni mɔgɔ ninnu ko k'olu kun sigilen don ni fɛn o fɛn ye k'o bɛɛ lajɛlen k'a kɛra degun ye wa min y'u tɔɔrɔ ko taji bɛ ka sɔrɔ nka min ye biye 1,600 Kucala Bamako ko fo k'a lajɛ ko ka dɔ b'o fana na k'o ka ca ko k'a sɔrɔ ko taji bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na Kɔlɔnjɛba maire ale ye Kɔlɔnjɛbakaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye Abdul Karim Sangare yaasa u kana sa san wɛrɛ musaka n'o ye san 2027 musaka ye kana baro sigi k'a kan u b'a fɛ mun ka kɛ i b'a dɔn bi k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ marabolo olu ka kamabɔli hukumu kɔnɔna na jamana ye a yɛrɛ ka baaraba minnu bɛ kɛ dugubaw kɔnɔna na u y'o 21 k'o ta k'o di marabolotigiw ma u yɛrɛ ka se k'o baara kɛ u ka sigidaw kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa min ye Kɔlɔnjɛbakaw ye u ko k'olu mago bɛ kɛnɛya la fɔlɔ kalan ji sanuman sɔrɔli o y'u ka laɲini belebeleba saba u bɛ min kɛ maire fɛ a k'o don a ka sɛbɛnw na musaka fama ka taa don olu baaraw la maire fana y'a ɲini u fɛ sa ni baro sigi min kɛlen filɛ nin ye o tɛna n'a bɛɛ bɔ fala ye u k'u jija n'u miirina jiginna fɛn minnu na sabula baabu min don a baabu bɛ to sen na ɲinan san yɛrɛ kɔni taw ma ban fɔlɔ san wɛrɛ ta labɛnw de don duguden minnu nana cogo min ye mara yɛrɛ ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo ani sigida ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo olu bɛɛ lajɛlen fana nana ka fara secteur technique kan kuma ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛnkan kelen ka sɔrɔ maire a ka yamaruya ka baara kɛ ni o ye ko nin fana ye mara kamabɔli ale taabolo kura ye kɔmasegi ka kɛ dugudenw ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ n'u bɛna sigi u tɔgɔ la u ka ɲɛfɔ u ɲɛna Bagama Mining fala ye ale ye sanubɔyɔrɔ ye Bagama Mining SA k'a b'a fɛ ka min ye pankurujigi kɛnɛ mangani min bɛna bila a ka sanubɔyɔrɔ la kangabakaw fɛ yen fala ye n'u ale ni Kaɲogo ni ɲɔgɔn cɛ kangaba marabolo la k'u b'a fɛ ka kɛ sa min ye mètre 1,600 o bɛ kɛ a janya ye a pɛnpɛrɛn o bɛ kɛ mètre 30 ye yɔrɔ in sa yan'a ka jɔ fala ye k'a ka kan u k'a ɲɛfɔ dugudenw ye o de la sa préfet n'o y'an ka kangaba préfet Abu Dawu ale tun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan maa minnu kan ka baara in kɛ kɔlɔlɔ min bɛna na se ka bɔ a la sa ni pankurujigi kɛnɛ mangani in dilanna u yɛrɛ ka yɔrɔ la ye Bagama maaw ka yɔrɔ la fala ye a bɛna ni mun kɔlɔlɔ a bɛna ni mun degun ye o dayirala dugudenw na dugudenw olu ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka lamɛnli kɛ u ko u k'a to u ka taa kɔmasegi kɛ fɔlɔ wolomasiri tabaw olu tun b'a kɛnɛ kan duguden tɔnw tun b'a kɛnɛ kan ka taa se min ye Bagama SRL maaw yɛrɛ fana tun b'a kɛnɛ kan o ko sa k'u ka kɔmasegi kɛ ni dugudenw ye min f'u ye u ka jɛ ka n'o f'u ye yaasa bɛɛ lajɛlen sen ka don pankurujigi kɛnɛ in ale dilanli la tiga wɛrɛ ɲɔgɔn kɔ o fara o ka ca kosɛbɛ min ye marakaw ye n'an bɔra togodaw ni sigidaw kibaruya la an bɛna na Bamakɔ kɔnɔna na minisiri Mamu Dafe ale y'a ka dayɛlɛ marakaw ka jɛkulu denmisɛnninw k'olu bɛna n'u ka kɔnkɛrɛ kɛ Bamakɔ yan fala ye marakaden minnu bɛ tunga la minnu bɛ Mali ni farajɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko décembre kalo nata ye k'u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan min ye Fagaba Jiki ye nin ye marakaka ye sa dɛ Fabaka Jike o tɛ marakaka ye ko o ɲɛmaa dankan n'o ye Bala Jakite ale de nana kibaruya in da Mamu Dafe tulo kan u b'a fɛ ka baara kɛ cogo min n'u b'a fɛ k'u ka kɔnkɛrɛ in kɛ sigi sen kan cogo min n'o ye kɔnkɛrɛ international jeunesse Soninke ye n'Ala sɔnna ma décembre kalo tile 18 ko bɛɛ lajɛlen bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la Bamakɔ yan miirina in kɛ kun ye min ye sa seko ni dɔnko min bɛ marakaw fɛ yen marakaw ka taabolo n'u ka tabiyaw ka se k'o fɔ denmisɛnninw ye minnu bɛna ka bɔ tunga la bɛɛ lajɛlen sen bɛna na don nin baara in na yaasa an ka danbew an ka tabiyaw n'an ka jamana sigicogo olu bɛ se ka matarafa cogo min Mamu Dafe y'u fo k'u waleɲuman dɔn ko nin ye kɛnɛ min bɛɛ lajɛlen kan ka y'a kɛnɛ kan yaasa ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma k'ale sinsin kosɛbɛ ko n'u kɔni se kɛra min ye u na u dɛmɛ u ka nin kɔnkɛrɛba in ale sigili la sen kan an ka jamana kɔnɔ minisiri Mamu Dafe a ko ni Ala sɔnna a ma min ye Bamakɔ kɔnɔna na maaw tɛna na ɲɛnɛfin tuguni fala ye sabula u bɛna na foire belebeleba kɛnɛ sigi Balabugu Palais de la Culture ale kɔnɔna na i b'a dɔn ko k'a fɔ ko san 2 o san 2 farafinna bɛɛ bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan fototalaw olu ka ɲɔgɔn dan bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ o kɛrɛfɛ sa ale bɛna na sugu sigi sugu min na to maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'olu ye ɲɛgɛnkɛlaw ye minnu ye bolola baarakɛlaw ye ka sugu belebeleba sigi novembre kalo tile 26 ka taa se décembre kalo tile 5 ma
waati min na diɲɛ bɛɛ bɛ an fɛ yan u bɛna na nin fɛɛrɛ kɛnɛ in fana sigi yaasa an ka bolola baarakɛlaw galeri bɛ maa minnu bolo minnu bɛ collection kɛ seko ni dɔnko yɛrɛ matarafaba minnu bɛ bolola baara hukumu kɔnɔna na u kana n'u ka minɛnw ye o sugubulon in kɔnɔna na ka na a fɛnsɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye ɲɛgɛnkɛla tableau dilanna min ye yirimani baarakɛla ye fɛn minnu bɛ n'olu bɛ fɛɛrɛ sigi sen ka se ka yɔrɔw lajɛ ka ɲɛ fila ye ka se ka salon dilan ka ɲɛ k'a kɛ maaw sago ye olu bɛɛ lajɛlen u na sigiyɔrɔ sɔrɔ palais de la culture la Bamakɔ yan min ye novembre kalo tile 26 ka taa se décembre kalo tile 5 ma nka min ye rencontre la photographie ye ale bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka taa ban janvier ale tile 26 san 2027 kibaruya bɛɛ lajɛlen k'a bɛ Denak maaw olu ka sɛbɛnw kan ministre Mamu Dafe ale ka bataki don mawludu hukumu kɔnɔna na an y'a fɔ cogo min na wajuliw kɛra batow kɛra dugawudon kɛra min ye seliw olu fana kɛra jamana ye laada la Suala Bayaya Haidara ale ka wajulu bɛ kɛ min ye Saba terrain na fala fɛnkaw fɛ Lafiyabugukaw fɛ fala ye min ye Suala a y'a bɔ a sira fɛ wajulu in senfɛ jamana kuma a y'o fɔ ka foli ta ninnu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma an k'a mɛn a yɛrɛ da sabula a kumakan b'an bolo. An ye min bɛ faamaw yɛrɛ da a y'an nisɔndiya an ɲɛ b'u la baara minnu na u ni jamana wɛrɛw cɛ a y'an nisɔndiya a bɛ an mago bɛ jamana ka taga ɲɛ de la o an mago tɛ e min bɛ hɛrɛ na an t'o t'a la ayi an bɛ jamana ka taga ɲɛ de la n'o kɛra fɛn fɛn ye u ka taa n'an y'o sira kan ala ka hɛrɛ k'an n'u ye bi an kɔrɔkɛ ye an bɛ dugawu k'a ye Modibo Kɔnɛ ɲɛw kun faman'a ma général Ablaye ɲɛw kun faman'a ma mais ɲɛw y'a ye bi an bɛɛ kɔntanna an bɛɛ nisɔndiyara Ablaye Modibo ye mɔgɔ ye hadamaden ɲɛ min fɔ ministre la sisan ni Modibo ye ɲɔgɔn ye général a bɛ k'i kɔnɔ ko jala an kana taa faamaya yɛrɛ la fɔlɔ ali capitaine a bɛ bonya dɔ d'a yɛrɛ kan dɛ mais un général i n'a bɛ baro kɛ i b'a fɔ a bɛ gɛrɛ nin la a bɛ baro kɛ i b'a fɔ a b'a ka so kɔnɔ de dan foyi t'o la ni jamanaden y'a yɛrɛ ye jamana faama la ta surtout anw minnu ye opinion ɲɛmɔgɔw ye a b'a lafiya a b'a hakili sigi n'olu yeli ka nɔgɔ anw bolo n'u fɛ kuma ka nɔgɔ anw bolo Ablaye jamana ka taga ɲɛ kɔni o bɛ sabati yɔrɔnin kelen parce que min bɛ dugu kɔnɔ an bɛ se k'a las'u ma teliya la o de la an y'a kɛnɛma ye bi a dafalen a nin na Ablaye a ye jamanaden bɛɛ wasa a ye bɛɛ nisɔndiya a n'a ka majigi a n'a ka yɛrɛ dɔn jamana in ye ani jamanadenw ye an bɛ dugawu k'a ye sini kɛnɛya ala k'a d'an ma Général Hachimi u bɛɛ ka dugawu kɛ halisa ala k'u fanga se jamana in ala ka u san kɔrɔ ala ka jamana in hɛrɛ bonya tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'a kɔnɔ fɔ ɲɔgɔnya fɛn fɛn b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ ban ka se Wage Général Wage n b'a fɛnɛ fo Sadio n b'a fo Wage n b'a fo kosɛbɛ Ablaye an bɛ dugawu kɛ Diaw fɛnɛ ye ka dugawu kɛ an ka premier ministre ye ka dugawu kɛ ala ye belebeleba min minɛ an na Ablaye n ma deli ka maliyɛnw bɛnnen ko kan fɔlɔ m'a ye walahi m'a ye maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka ko kelen hinɛ minɛ k'a makari minɛ k'a tɔɔrɔ kɛ k'a ɲani kɛ et puis ni jugu ne bɛ mɔgɔ dɔw ye olu bɛ kiritigi yɛrɛ kɛ mais bɛɛ da ka bɛn mɔgɔ kelen ka saya kan k'a hinɛ minɛ ko a sara an ye a sara faso ye wallahi a fɔlɔ kɛra Sadio ye Mali kɔnɔ Ablaye a preuve filɛ nin donc vraiment se wɛrɛ t'an ye ni ala ye min kɛ o kɛra ni ɲɔgɔnna ni mais ni ne bɛ jamana jɔ la mɔgɔ ko i b'i faso jɔ i bɛ fɛ i faso ka k'i sago ye cɛ i b'i sigi ni koba caman ye dɛ o de la fagali ninnu anw ma dege nin na kosɛbɛ de ɲɛmɔgɔ faga ninnu ni fɛnw anw maliyɛnw de ma dege a la n'o tɛ min filɛ n kɛrɛfɛ nin iraniyɛnkɛ min filɛ n kɛrɛfɛ ninnu b'a dɔn min b'a la u ye ninnu ka ɲɛmɔgɔ min faga diɲɛ kɔnɔ a karamɔgɔ sira a gidi sira a perezan sira
an bɛ taa Kotonukaw fɛ yen. Kotonu min ye Mali ye ale ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ye ka kɛ ni ba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Volta la. Asan Sidibe ni ale ye an ka CNT kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don dugujukɔrɔ nafaw olu ɲɛmaaya bɛ ale bolo. Ale ni Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Togo, Ghana, Benin o jamana 6 olu de bɛ Volta in jɛkulu kɔnɔna na. Jamana 6 in bassin in ale ɲɛnɛwaliko hukumu kɔnɔna sa u ye Asan Sidibe de sugandi ale ka kɛ jɛkulu in a ɲɛmaa ye nin waati na. Nin b'a yira sa danaya min n'o taara ka da Mali jamana ka Asan Sidibe a ka se ka danaya in minɛn in fa kosɛbɛ. Baaraba minnu dilen a ma a se ka nin baara in hukumu kɔnɔna na jiko ta na sira fɛ min ye waati yɛlɛmani yiriwali kuntalajan sigili la sen kan ka se ka farafinna jamana 6 in fara ɲɔgɔn kan bassin de Volta kɔnɔna na sa o baara kɔni b'a bolo. Wasadenw olu na baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye secrétaire exécutif min sigilen don bassin yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o ka se ka bolo di farafinna jamana tɔw ma tɔnɔbɔli min bɛ se ka sɔrɔ a ko la ka se ka o sigi sen kelen kan min ye Asan yɛrɛ ye a bɛ Kotonu nin waati in na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yen n'i ye bassin de Volta yɛrɛ jamanaw fara ɲɔgɔn kan jamana 6 in sa a bɛ taa bɛn sa kilomɛtiri 4,000 o de ma min ye filebu ba min filɛ nin sa n'o ye bassin de Volta in ye ale bɛ ba belebeleba 9 de ye farafinna kɔnɔna na jamana 6 minnu b'a la an y'olu tɔgɔ fɔ aw ɲɛna Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Ghana, Mali ale ni Togo olu de kɔni bɛ taa sisan min ye ba in janya ye ale kɔni ye kilomɛtiri 1,850 a bɛ taa o ɲɔgɔn la. Nigeria jamanakuntigi n'o ye Bola Ahmed Tinubu ye ale ye yamaruya di sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu minɛna misiri dɔ kɔnɔna na u ka jamana ale ka worodugu yan fan fɛ u bɛ se ka minɛ cogo min na ka se ka bɔ Bamajo ale ka b'aw bolo wulikajɔ in kɛra juma tɛmɛnen misiri dɔ kɔnɔna na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko a ka kɛlɛkɛcɛw u ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan maa minnu minɛna n'o bɛ taa se maa tan ɲɔgɔn ma u bɛ se ka labila cogo min na RDC maaw y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na min ye u ka baara minnu tun bɛ ka kɛ u ka kalanso kɔnɔna na kalanso minnu bɛ yen bi n'o bɛ M23 maaw ka yɔrɔw la k'u ye kalan dulon yen pewu fo basigi ni bɛn ni kelenya mana sɔrɔ kuma min na kalanko bɛ sɔrɔ ka daminɛ o sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna na n'o ye universitéw ye Tinisikaw olu fɛ yen ka dugu min bɛ yen n'o ye Bergada nin ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Tinisi yɛrɛ kɔnɔna na sa ko yen kɔni k'u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma min ye denmisɛnnin 8 min n'olu fatura Kouaji sanfɛ n'u tun kɛlen don ka bato dɔ ta sa k'u b'u taa Zazirikaw fɛ yen min ye farajɛlakaw ka olu ka yɔrɔ ma gɛn dugu in kɔni maa bɛɛ lajɛlen de bɔra sa nin furankɛnin 8 k'u su kasi ka tila k'u ka janajaw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Tanzanie jamanakuntigi danga ale walan sɛmɛ sabula nin waati na min ye jamanakuntigi n'o ye muso ye Salima Sulumu ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko a n'a cɛ in wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la kamalen ale ko yan'a k'ale wuli n'a ma ɲɛ ka ban ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka maa ɲini yan'a ka maa sɔrɔ ale yɛrɛ y'i jɔyɔrɔ bila pewu k'a ka taa n'a ye sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ale barika bonyana min ye Ukraine jamanakuntigi ye n'o ye Volodymyr Zelensky ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna i jigira Chine kan Chine ka se k'i jija ani jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ hukumu kɔnɔna na kɛlɛ min b'a ni Irisi cɛ o ka se ka ban cogo min kuma in a kɔni y'a fɔ ka foli tanu ta ka ɲɛsin Xi Jinping ma min ye Ukraine ale yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 35 o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na a tilara k'a ɲini min ye Pekingkaw fɛ sa k'u cɛsiri cogo sugu bɛɛ la yaasa bɛn kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na olu ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Irankaw olu ye kibaruya bɔ k'a bi sa k'a yira k'a fɔ k'u ye bɛnkan sɔrɔ u ni Oman min b'u yamaruya sa Kouaji sanfɛ batoba minnu bɛ yen olu bɛ se ka tɛmɛ Detroit d'Ormuz fan min bɛ Oman fanfɛla la waati kɔnɔna na waati min na a to sa yani u ni sigikafɔ ka sɔrɔ u kɔni y'a yira sa ko waleya bɛ se k'a ta k'a daminɛ tile 30 la ka taa se tile 60 ɲɔgɔnko ma o bɛnkan in bɛ tali kɛ o la bɔlɔlɔ sanfɛla la jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma Meta ale ni Amerikaw ye bɛnkan sɔrɔ utukalo tile 26 bɛnkan in ye tali kɛ mun na sa o ye k'a fɔ denmisɛnninlakaw olu kɔni ka se ka bɔlɔlɔ fa bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye ko min ye Meta ye k'a tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ko Amerikaw ka denmisɛnw caman kun firilen n'o bɔlɔlɔ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko a jɔra a ka jalaki kɔrɔ min ye denmisɛnnin fitinin minnu si ma se bɔlɔlɔ sanfɛ yɛlɛli a bɛna fɛɛrɛ sigi olu ka se ka ban min ye dollar wari miliyari 16 a kan ka o sara yaasa cogoya min na sa falen minnu bɛna na don sifinnakaw ka bɛrɛ don olu ka yɛlɛli la bɔlɔlɔ sanfɛ Amerikaw fɛ yen Liverpool tɔnjɛkulu ko ale kɔni ko sa min ye sefa wari miliyari 38 buruburu 2 ye k'a n'o di Crystal Palace ma yaasa min ye Ismaila Sarr ye ale bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na Fabrizio Romano ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Senegalikaw ka nin maa kofɔlen k'a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkɛra kan ko min yɛrɛ dun ye n'o ye bilenmanw ye n'u Ala sɔnna ma o ni Crystal Palace na bɛnkan sɔrɔ yaasa a ka se ka taa nka ko min ye kamalen ye
a kun banna ka taa Galatasaraykaw fɛ yen dɛ siɲɛ 2 bɛɛ k'a ma sɔn ka taa olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan an yɛrɛ fɛ yan Falaye npogotigilakaw olu ka saison n'olu ka san ye o daminɛna Mamadu Konate la min ye Mali Fédération ale de kɛlen don ka nin ɲɛnajɛ in sigi sen kan minnu se bɛ san 17 la tulon daminɛna AS Mandé ka bɔ min ye AS Mandé n'o ye commune 4 AS Mandé ale ni commune 3nan maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ banna fu ani fu la dolatan 2nan min sigira sen kan Amazone ka bɔ commune 5nan kɔnɔna na ale ni ATS ka bɔ Koro o kɔni datura Amazone ta la 1 ani fu bi n'o ye Celu Dasiba o kɛra Awa Traoré ye balontan in bɛna to senna sa fo septembre kalo tile 19 Mamadu Konate ni Wenzin a na taa o kɔnɔna na Ɲorongaw olu kun nana Marakana na Bamakɔ yan Marakana min ni o kun cɛra u y'a yira sa k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Ɲoron yɛrɛ ka wasa ka se sɔrɔ ka se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ ko in na u segilen ka taa Ɲoro Falaye sufɛla kun don nka mɔgɔw bɔra k'u kunbɛn an ka Ɲorongaw kunbɛli la mais Marakana n'o o ye maa 7 contre maa 7 ye o ndulatan. Kuma damina be a kɛ tuguni kɛ jama fɛ parce que a ye heure kɛ k'an kun an kunna yan vraiment an b'o hakɛ to ɲini k'aw fɛ aw bɛ yafa ma vraiment an b'a dɔn ko région Ɲoro région a kanu de b'aw la vraiment merci a diyara an ye kojugu denmisɛnninw taara alhamdulilayi an kan ka mun kɛ an y'o kɛ an sera Bamakɔ u y'a dɔn ko Ɲoro région vraiment balontannaw b'an bolo balontannaw bɛ yen u kontanna an kɔrɔ parce que u m'a jigi k'an bɛna mun kɛ an y'o kɛ u y'u bila ko k'an tɛ se ka se mais ala barika la an sera yen an k'a ka mun kɛ an y'o kɛ an ye jɔyɔrɔ ɲɛnamaba sɔrɔ a la. tournoi mun an taara la Bamakɔ vraiment tournoi in an y'a compétition kelen de kɛ mais tournoi in kun ma faamuya anw bolo n'i y'a ye anw taara an nana an ma nɔ babo ko in na vraiment an tun ma tournoi in faamu mais an k'a di ala ma san wɛrɛ édition anw n'a bɛna yira ni ala sɔnna an ma kuma ka ɲɛ ala kɔ parce que an ka denmisɛnninw mun yira anw na ɲina a faamuya bali n'a faamuyana anw fɛ an ni trophée bɛ o de tun bɛ bolo ka fɔ bɛɛ lajɛlen fo komi n ka vice y'a fɔ cogo min na an bɛ yafa ɲini kɛ jama fɛ donc mobili ko don mobili bilala pan na u sɛgɛnna an bɛ foli kɛ ka waleɲumandon kɛ jama ye donc u y'a dɔn ka fɔ Ɲoro région balontanna ninnu dɔrɔn ta tɛ Ɲoro bɛɛ de tɔgɔ don donc an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di Ɲoro bɛɛ ma population bɛɛ lajɛlen ma donc précisément an b'a di DER ma parce que an y'o de fɔ hali kunun seginna o kan n bɛ segin a kan bi fana n'i ko jɔnni kunna n'i k'i sababu ɲuman c'est vrai Marakana tun bɛ taa Ɲoro mais Ɲorokaw ka dɔn ka fɔ Marakana nafa b'a la grâce à DER de la police de Ɲoro n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan toujours parce que n'i y'a mɛn bi anw wulila sunɔgɔ la ko ka taa Ɲoro représenter Ligue Marakana la c'est la première fois à Ɲoro o de y'a kɛ an nisɔndiyalen don an bolo fila dalen bɛ DER jusqu'à preuve de contraire a bɛ se ka fɛn min kɛ Ɲoro région ye n'o ye Marakana ko ye an b'a ɲini a fɛ a k'i jija hali a k'i jija a k'an dɛmɛ an bɛ se ka nɔbɔ cogo o cogo compétition wɛrɛ la cogo min na donc kuma kana janya an bɛ foli di Ɲoro bɛɛ ma région bɛɛ lajɛlen ma donc nin ye Ɲoro ka kunnawolo de ala k'an taara an ma taa fu kana fu parce que an ye mɔgɔw bati denmisɛnninw ye ballon ta u ye mɔgɔw bati donc o ye hɛrɛ de ye Ɲoro ma an ye san bati
an ye Sikaso bâti donc o ye fierté an ma parce que mɔgɔ minnu don ni anw signé fɔlɔ olu signé filananw de don a la donc balontannaw taara u se kɛ ka Nioro kunna olu ka victoire mun di Nioro ma an b'a la deli Ala k'a bɛn u ma ni si ye donc Nioro k'aw bɔra k'aw yɛrɛ de kunbɛn donc n bɛ Nioro bɛɛ fo n bɛ DER fo jusqu'à preuve de contraire n bɛ segin ka DER fo n bɛ n ka bureau fana bɛɛ lajɛlen fo maa maa de déplacera ka bɔ Nioro ka taga n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye wale ɲuman foli an b'a tɛ segin a la an b'a fo Tongoro parce que k'i ka denbaya bila balontannaw olu ka dirigeants Nioro an b'aw fo ka aw wale ayiwa Ɲoronkaw a ye bɛɛ dasi nka a ma Segu dasi a ma Bamakɔ dasi dɛ a ma se Kayi fana na nka a y'a jija siɲɛ wɛrɛ peut-être a bɛ se k'olu dasi sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan min ye Ana Jara tun bɛ yan ka baaraw k'olu sinsin min ye Falaye Keyita k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 de b'a ale kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ